Lagare. Na. Anche. Se. Inna. Sheila gere. Anche ko. Ama anche. No, nye bi koni bi jara toro. Nye marché bare soro bi nye ti ya parla bi. Ame sanche dola evelana. Dabatu raga sanche amula bo ambora ino tuguni tono Hamid Clara kan wele tuguni antara o ka sanche fanana. Bi jara de sel war fana soro la. Ben ke ka demso nga finu sa ani sel musa kan fo ibo wala. Ko wani ga musa. Seli finu demso nga finu ni sabaro. Ni me ga kuma yembe ko sebe siga kan ga kamera. Ko ga sigi ga kuma inga bai ne kurti ga kuma ni la ne be fi ga sigi ga kuma ni ka. Atelare ne mi mila ta demso nga fini sa ne nyire. Ne wakili. Ni be fini jumen soro. Ha? Demso ni saba. Ni fini mo soro. Wale kan yire ga chi. Iflo me so sani be so tremena. Wakili ni mami ni kana tulale. Kana wuli ka koge ko wallahi ne te shiga balmo fe war nyini na de andi bolo nyagane ni se nyagane fle ni balma kayri war dini ma ni fle na magla ni flo be ga tu la tu ni be Di amma saurang bisa ngada amma ceje ba ko bashite ko isi nyongen musobe akura gala bini majane bire ni sinyo jume munu flange Traoré da ame mudo na Traoré ga sege bashita la abe bara la fene sege gele afu kontaga amsubi ga jama kuna ko seli musaga ko Allahu akbar seli musaga ko me Traoré ma fen foni ka do dam ta misiri la nyogo fe aya madeli ne na makuma war ko nu ka ma wa ka frada ma idane la ga foko gele abala ayi me nya fon me ta sugula kana mi ala sona mu tete mi che muso ko fene ala ka muso numa no ya chebe de amina rabbi Allahu akbar nya fon aw ko ya signin me amina ya rabbi ti man yare sigino ni do chate ne nga do gala re kam la eba demsani sabay ni ngangu ga fini solo de awo ni ana anta ama chete mnanta ni re kam no ya kaige awo oni wa sabay re kam soron obiso nga ga usea na songo bo to kanga sele te men ala so jara ne yere no anga kete sino amano ko ne awa jara en ko ala so na awo tay ga so di don wala meta odama awo mena sa awo ala ga chebe so fum so na kri imani musega jamaa che kuna bi ko seli musaga ko ya che la ni ka ko muso be kan yi che suturali me na fura ko ni muso me ga che ira jena assalamu alaikum alami Traoré alaikum salam ça va bien ça va basila c'est grave alhamdulillah rabbil alamin akara fama don de kira sana ini misiri famana biya juma ko fla enti ye misiri la abike chukudi alami ni ala batero ma tolla sa Traoré non be masi Traoré ni zenye fo parce islamé imangi dugo islamé ngona o chaimene tere be dugu gela don sisan parce que na mbora na tara barakero la sanche na anta yala la no na e bara so na wadula ni clean no wadula ni clean na bra to ni se na saka kam silla o kan wo che ma Traoré ko midiri ko station ima kuma la we bora la wa we manje fo kan parce islamé kan ga ngali ke o ko na bon ngoni nya cotisation ko kuma ni nya me wa abika sawo sa nya me fana ni nanta adam na me tere ko na fo
ne ko ne tɛna don ɲinan ta ye parce que gɛlɛya sugu dɔ bɛ ne kan sisan ka b'o la kɛli ma donc gɛlɛya ye bali misirila taga la wa bon m'a fɔ cogo di Tarawele kana sɔnni ma dɛ wari in tɛ foyi de an nana dɔrɔn donc an ka silamɛya kan ala bato kana foyi bila an ye n'i ma fɛn ala bɛɛ kan ka bila diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ de kana foyi bila ala bato ye wa wari n'i ye ala bato ala yɛrɛ ko ten ko n k'ale wele n'i y'a wele ale b'i sɔn wa e bɛ taa yala k'i bɛ taa wari in tɛna d'e ma n'i ye ala wele wari a bɛ ala de bolo a b'a d'i ma mais kana ala bato bila o ye wa o ye tiɲɛ ye mɛnɛ nka an b'a kɛ cogo di ni ko sisan ko de don komi tɔnɔ mɛri ale y'a misi kelen di donc Yakuba Tarawele fana ale y'a misi kelen di quoi o misi fila bɛna faga ko sisan ko k'a wari yɛrɛ bila kɛsu kɔnɔ ye ko k'a to yen misi fagara ka ban 2 heures mais kana to yan nɔ misirila taga labila ko wari ko kama quoi toujours taa misiri la ala ko de laban fɛn dɛ n bɛ fɛn fɛn na ni ala ko tɛ nafa foyi de t'a tɔ si la o ye tiɲɛ ye mɛnɛ e ko jɔn ye misi di tɔnɔ Hamɛdi ani Tarawele Yakuba Tarawele tɔnɔ mɛri ale y'a ventilo kɛ misiri kɔnɔna na clip min bɛ misiri kɔnɔ Yakuba Tarawele fana de y'a k'a kɔnɔ mais an cɛ alimami madame Tarawele radio la i ka muso bila n ka farin dɛ a bɛ kɛ cogo di ni gɛlɛya donna du kɔnɔ muso t'a cɛ bonya ni gɛlɛya donna du kɔnɔ denw t'u fa bonya ni gɛlɛya donna du kɔnɔ mɔgɔ si tɛ mɔgɔ si lamɛn an b'a kɛ cogo di an b'an ko min an bɛ taa an jaabi alimami Tarawele i ka nin kuma in Kulibali don kuma ye tiɲɛ yɛrɛ ni bi muso ɲininka wolo ko wari jɛnɛ o de ye jɛnɛtigɛ fɛn bɛɛ de so wari min don finiw dɔrɔn la adamadenya kɔni wari tɛ ka nafa foyi t'a la assalamualaikum waalaikum salam imam Fɔnba an ce kɔri baasi la lagare tɛna se di e basuma lah i malam tɛ yan a bɛ cogo di ça va kɔri baasi tɛ yen an bɛ ala tanu amam a ka fisa kɔni alhamdulilayi ala kana baasi foyi tɛ Tarawele sɛbɛn ye Tarawele muso filɛ a b'a wele ala tɛ k'a lamɛn Tarawele ka ko in n ye caman dɔn a kan n yɛrɛ bɛ dɔɔnin dɔn a kan yɛrɛ de nka ni ala ye muso sugu dɔ don garijɛgɛ la i b'a ta ni ala ye tiɲɛ yɛrɛ la ne y'a inshallah o yɛrɛ ko in ne se an ma yan vraiment ne action dɔ ye an bɛɛ bɛ so kelen kɔnɔ yan ne dega dɔ ye sɔgɔmada in na ko in ye tɔɔrɔ yɛrɛ an bɛɛ ye cɛ de alimami bɛ nin di Tarawele ma quoi a bɛ nin d'a ka denmisɛnw ma seli fini ma nɔgɔn Tarawele a bɛ nin fara kan a bɛ nin kɛ nasɔngɔ ye Tarawele tiɲɛ yɛrɛ la i ka seli ma bonya la bilen nin kɛ nasɔngɔ ye o tɛ foyi ye Tarawele bonya filɛ dɛ ale b'a se ka bonya na ala ni ce a barika ala ye ka finiw sɔrɔ ko denmisɛnninw ka fini ka tila ka 3,000 sɔrɔ ko k'o don seli nasɔngɔ la nin tɛ foyi ye sa a bɛ to ka nin yira yɛrɛ adamadenya yɛrɛ nin fɔ ni gɛlɛya b'i sigi ɲɔgɔn na i k'a dɛmɛ dogo la mɔgɔ kana bɔ a kalama wa nin tɛ foyi ye alimami ne t'a dɔn ne bɛ nin fo cogo min na non nin tɛ foli ko ye yɛrɛ nin tɛ foli ko ye n ka cɛ kuranɛ yɛrɛ ko ten k'an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ni fantan b'i sigi ɲɔgɔn na n'i y'a dɛmɛ n dɛmɛ kan komi i yɛrɛ bɛ taa misiri la misiko ninnu a bɛɛ kɛra i ɲɛna tɔnɔ Hamɛdi ani Yakuba Tarawele u ka dɛmɛ misiko la yan i y'a ye ala ka fɛnba bila a nɔ la ami yarabi donc ne bɛ sira ɲini alimami kelen misi fagayari sera wula fɛ a bɛ an sɔrɔ misiri la yan donc problème t'a la an b'a sigi komi denmisɛnninw bɛ yen u bɛ faga an b'a lajɛ n yɛrɛ ni Tarawele bɛ taa ɲɔgɔn fɛ alimami ok salamu ami ɲɔgɔn sara donc ala ka tile yɛrɛ d'a ma ami yarabi Bɔnba t'a dɔn n bɛna i fo cogo min na
Tarawele n'an tilara an bɛ misi faga Oh, problème t'a la. Donc, merci bien. Merci. Ala k'an to ɲɔgɔn ye. Tiɲɛ ni baraji. an bɛ sira ɲini Awɔ, an b'a kɛ ten. voilà Lakare. Lakare. I bonya ko. Elbas ka kado. Awɔ. Elbas nana mi ko ni ye denmisɛn ta ye. A tilala ka ni 15 000 ye 7,000. Awɔ k'an ko k'an ka seli musaka o na sɔngɔ min. Ni ɲana dɛ. An bɛ duman du sini na. Yɔrɔ ni ala ma basi wɛrɛ kɛ ko 16 heures kan ka taa misi faga yɔrɔ la. Misi. Awɔ. Sogo bɛ na. Sogo kɔni bɛ na. Sini kɔni ala sɔnna ma. I ka pe i nɛn kulu k'i da la ŋunu. Yɔrɔ. I duman lamaga i bolo. Ala. Ala. Muso ɲuman sɔrɔ ye damu ye. A banna dɛ. N bɛ taa ninnu bila so kɔnɔ fɔlɔ. Awɔ. Yɛlɛ ko don k'a layɛ n'a fɔra ko nin nana ka na ne dɔgɔya sisan ka na ko bɛɛ dan kan Ala